bakuruba jite jabi minye makankura kumbe katika uka masorola ka fo sebe munu ye wele bla kati meri ani akadanga chama manu ye kalo keleni doninge kasola ako wulile tuguni amasorola ka fo kati jekulu do no ye société civile ka fara association ani dimseni jekulu do lu farale nyugonga ko fo fere ka ke jekulu kerengerenin do kasiki kati meri kuna ako gwale do kusebe amena kuma ka sogomada ina donki baro ale kene kanana Fransika uka taliko la uka manyema komanda ni oye general Laurent Mission ale ye la seli do ke munu na ya semenchi aka foko Fransibe ka kele koni bejo ku nyeshi uka menen faralila nyanka wona strategie kelela Emmanuel Macron wele bla ko Fransika fon femme ka deme ke Mali ministre so la ko ka be barajo o mena pmo fana ka so madai na donki baro ale kene ka Mali ni kolowar ni nyanche kolowar ka marabulo membe ni oye bagweye ye koni marabulo nyema gouverneur ale ye million kele ani wabi worona kunga feke demenye kanyeshi Mali mobili ba munu blokele do ikado kolowari danche boyoro la ni uteka seka na gelea mimbu kan daro dumuni do fen kola obi no ya chiko mna kama menye balo chama ayolu taka di oluma amena kuma ofana ka soma dai na sadani no donki baru ale kene ekonala protection civil twala do tumi kunu ya me garda bo bla o soldat di feu ye bi ay obsimla nanu nye anga bakuru bawdi ye sisadani no amena munu wala ni kibaru ya chama Rebu kerefe renouveau ka biso madaina donki baro konnala aya bismillah Saka mwani kononto dafara ndegenya wulun flaka kati meri konnala masorola ka fo geleya dugu jeli kokura katika ufe mime talike uka merimbe no yoro wolo gema aleni akadanka Boubacar Traoré Boubacar se minye ikado Alu Badra Sankare ani ikado awa maore ube ni oluye meru krefe manu je nyogonye uni munu me musaka ko bara uke nyogofe wati chama sendika jekulu ani katika wore munumbe uluko ni bora makun yere kono kuka dusuma kasa ajira ka sebeni ni gafe chama mbo munu ya sementia uluka jatela ka fo na folo ko ne anga sendo ala ka tanga yere ke o dugu jele do kusebe meru yere dama ni nyanche uye gino chama poyo ni nyanche terrain kemeni kobe munu twala ni biworo ni kobe munu twala uyere dama ye o sebe mbo ko lu yere do bla bololo sanfe munu yere kra sababu ye ka uyere dama ka le poli économique la ni ka frasik de la demora udusuma kasale ka okra sababu ye ka wele bla meri ni ajenyo chama munu nyere ye kalokele anakunga fenke kasola Bamako yanno kofe abifo mi ma liberté provisoire dira aguma uko ni lablal ni sisanche katika chama kama na galedo ko akokera chogodi ko yala ni yesi dale ya kiriko de kanka tote wa kuma okele do gele abaye menye do farali mere uka hake uka ninga kalodomo do ku ujo kunumo je atuguni halibi mere ya barawla okele do ka kati dugude chama sira munu koni muta dogo lu farala nyogon kan je kulu do kono ko mu mako maliko minani association société civile ani ONG ukatase demseni jekulu maulu koni nye barodala sigi doke barodala sigi munu ni dusuma kasaya kama be akono ka ira ka foko utafe bi kati merika to ni nchogo kuma ukale doka ukasira boloda malikiri ministry so mimbe bi ko kuba wele bla amako mume kati merikola ko jate uni sebe on bela jele ya iraka fo sefa wori million chamambe uyota ningo dun INPC kafara amo kan ko sebe koro nyamile do oluka jate la ko kiri ere ye unono bo fo ku wele poli economic la ko kele doka molonto ka da wa ko kewale jugu chama ne be kati merikono tuguni halibina ka bi ko fentiga bo ola ko yala mumbe akojukoro ko yala fama do ere de be munu kele do ka ukoni seda ko inkan biwa kele do ko wele da akoni dusuma kasa be se na munu na ku ka la yin e uba fe ka do kati foi ka nato achugo ya ulati walima delegation krengre nga sigi mime kati mairie gestion ke note ko alaba abina ke nyo famia bali abaye mime talike préfet la ko ale resigi ka fo chama ke mairie nunu nyoanche ka nu haklu fra nyogonga ka klakata fo gouverneur la kuligro gouverneur nu ka se ka pma ku hakli fara ngonga ko
nga o bɛɛ kɔfɛ ko bi kɛwale jugu de ka cɛ ka tɛmɛ i b'a fɔ ko maa minnu bɛ ka ɲagari kɔrɔbɔli kɛ ko kɔni gwanlen don kati nin waati na minnu bɛ laɲini na bi olu kɔni ko u b'a ɲini jamana faamaw fɛ k'u jɔ u cɛ jɔyɔrɔ la n'o tɛ ko a laban bɛna kɛ mankan ye kati kɔnɔ u ka laɲini tɛ min ye an bɛ donni min na i ko sisan waati nataw la kibaruya tɔw bɛna sɛnsɛn ladiriya ale kɔnɔna la an y'a fɔ ten Mali n'a dɛmɛbaaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ni o ye Faransi jamana ye olu y'a kanu k'a fɔ u bɛna bɔ an ka jamana kɔnɔ o kɔni fɔra don min Mali faamaw yɛrɛ ko k'a ko teliya kama kalo 4 6 ko o ka ca an tɛn'o makɔnɔ k'u ka kasa cɛ teliya la ka bɔ an ka jamana kɔnɔ minɛ hakɛ minnu ni subahana mansi minnu donna ka bɔ Faransi ka na Mali la ka kɛ ni o caya ani k'a dɔn u ka baaraw doncogo n'u bɔcogo ye Faransikaw y'a jira k'a fɔ u tɛna se ka u ka minɛnw salo yɔrɔnin kelen ko a ko bɛ kɛ ni hakili ye hali ni y'a sɔrɔ siga bɛ Maliden caman dusukun na ka kɛ ni Faransi ka taali cogoyaw kɔni ye u ka commandant maa ɲɛmaa min yɛrɛ bɛ yen ni o ye commandant Laurent Mission ale ye barodalasigi kɛ barodalasigi min yɛrɛ la a ɲɛfɔli kɛ Mali kunnafonidilaw ye k'a fɔ ko in kɔni fɔlen ni bi cɛ olu kɔni ye u ka baara bɛɛ jɔ u tɛ lakanani baara ni mugu ci kɛ bilen Mali lakanani ko la ko nka ko kɔni bɛ k'u ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ u bɛ se ka segin ka bɔ ka u ka minɛnw ni lanba dajɛgɛ Nigerikaw olu fɛ yen cogoya min na a ko kɔni na u ka fɔ la ko MINUSMA ani cɛden tɔ minnu bɛ lakanabolo dɔw kan ka kɛ ani olu tun bɛ yɔrɔ mun na o yɔrɔ ka latɛmɛ an ka wolomasiri tabaw ale ni MINUSMA cɛdenw ma Umaru Koyita ka fara Ibrahima Daw olu tun bɛ renouveau cɔ a la kɛnɛ kan na an ka lajɛ Faransi finitigilakaw ka ɲɛmaaso kɔni kɛmɛ ka labɛn bɛɛ lajɛlen sigi walasa Barkhane Mɔw olu bɛ se ka bɔ Mali la joona fɛn min ye kɔni Barkhane ka ɲɛmaaso min bɛ Mali la olu y'a jira k'a fɔ k'olu bɛ ka labɛn bɛɛ lajɛlen sigi walasa cogo min na u ka yɔrɔ 3 laban min bɛ Mali la ni o ye Gosi Menanka ani Gawo u bɛ se k'o di Mali finitigilakaw ma ani MINUSMA ma ka se ka bɔ Mali kɔnɔna na i n'a fɔ Faransi jamana ɲɛmaaw y'a ɲini cogo min na ani Mali jamana ɲɛmɔgɔw wa baara min don ko u kan ka se k'a kɛ kalo 4 ka taa kalo 6 kɔnɔna na fɛn min kɔni Barkhane commandant yɛrɛ ni o ye Général Laurent Mission ye ale y'a jira k'a fɔ ko Barkhane ale ni Mali finitigilakaw k'u kɔni tɛna jɛ ka baara wɛrɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye banbagaciw kɛlɛli ye yani olu ka bɔ Mali kɔnɔna na nka a y'a jira k'a fɔ ko ni banbagaciw kɔni waleyaw ta ka olu ka finitigilakaw sɛgɛrɛ k'u una o kɛlɛ o hukumu kɔnɔna na hali ni o y'a sɔrɔ k'a fɔ Mali kɔnɔna na maa caman bɛ k'a jira k'a fɔ ko Barkhane ka nali Mali kɔnɔna na k'a ma nɔ bɛrɛ bɔ i n'a fɔ laɲini minnu yɛrɛ kun dira Barkhane ma yani a ka bila sen ka san 2014 waatiw fɛn min kɔni Général Mission ye ale y'a jira k'a fɔ ko Barkhane kɔni sera ka baara caman kɛ bari ko a sera ka Mali finitigilakaw dɛmɛ u ka se ka banbagaciw kɛlɛli cogoyaw dɔn wa ko k'an ka finitigilaka caman kalan n'an b'a fɔ minnu ma formation militaire a y'a jira k'a fɔ ko Barkhane sera ka banbagaci ɲɛmaa caman de faga Mali kɔnɔna na wa minnu kun ye tiɲɛnibaw kɛ don tɛmɛnenw na ka fara o kan fɛn bɛ tali kɛ Wagner la Général Mission ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko prévu bi ale bolo min b'a jira k'a fɔ ko Wagner ko olu bɛ Mali kɔnɔna na wa ko olu ni o jɛkulu in tɛ se ka jɛ ka baara kɛ cogoya si la bari k'u bɛ baara kɛ cogo min na ko o ni olu ka tabiyaw tɛ bɛn an bɛ hakililajigi kɛ k'a fɔ force Barkhane ka nin taali in kɔni ale bɛna kɛ sababu ye u bɛ baara minnu kɛ n'an b'a fɔ olu ma action civile militaire ka se ka olu jɔ minnu yɛrɛ kun bilala sen kan kabi san 8 ɲɔgɔn na walasa ka se ka population yɛrɛ dɛmɛ u bɛ se ka baara dɔw sigi sen kan cogo min na u yɛrɛ tɔgɔ la Umaru Koyita renouveau don kibaru kɔnɔna la o nasaratigɛ kelen na Faransikaw ka jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron a kɔni ye wele yɛrɛ da kaba wele min na jɛɲɔgɔnya min tun bɛ Mali ni Faransi cɛ lakana nasaratigɛ la o tun kɛra sababu ye ka se ka Faransi cɛden dɔw kɔni danaya da olu kan Mali minisiriso dɔw la minnu bɛ wele ko coopérant français olu kɔni ye cɛdenw ye minnu bɛ kɛ an ka minisiriso la bɛɛ n'i ka kalan spécialité don n'o ye kalan taabolo dɔnniyaw ye u bɛ k'a dɔn an ka cɛdenw dɛmɛ ani ka Mali yɛrɛ faamaw dɛmɛ u ka baara dɔw la Emmanuel Macron ye wele bila ko olu fana ka baara bɛɛ lajɛlen ka sosoro dakurunya kelen min kɔni ye an ka baw fara lakana nasaratigɛ yɛrɛ kɔni na finitigi a ka nagun kan nin kɔni ye o kɔni kɛlen de ye Mali ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ waati min na i ko sisan min bɛ tali kɛ Fatumata Labasi Ture ale bɛ kuma ɲɛ kan Abdoulaye Diop tɛmɛnen ka bɔ yen n'ale ye Mali minisiri ye min ka baara bɛnnen don Mali ni jamanatɔw ka teriya siraw sinsinni ma n'a bɛ fɔ o ma ministre des Affaires étrangères et de la coopération internationale Laurent Favier n'ale ye Faransikaw ka ambassade ka ci ɲɛnabɔbaga ye a ye maa wɛrɛ kumaɲɔgɔnya bi mardi don mars kalo tile fɔlɔ a ye maa min kumaɲɔgɔnya o de ye colonel major Daou Ali Mohamedine ye n'ale ye minisiri ye min ka baara bɛnnen don lakanakow ma n'a bɛ fɔ o ma ministre de la sécurité et de la protection civile n'ale yɛrɛ ka cakɛda to ni Faransikaw
faransiskaw bi ɲɔgɔn baara ɲɔgɔnya kosɛbɛ ni faransika ninnu ka baara tɔ tora tile 2 ye wagati kuntagala jan b'u bolo fɔɔ ka taa se ni marskalo in laban ma walasa u ka segin faransi ni décision in min ɲɔgɔn ma deli ka ta a nana bɛn wagati ma wagati min Paris ni Bamako tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ kabini kalo damadɔ Mali ni Faransi ka teriya siraw y'u yaba la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kabini Rusiw nana nali min n'o ma bɛn Faransi ma n'o sababuya la san 9 tɛmɛnen kɔfɛ baara ɲɔgɔnya la lakana ka sira fɛ n'o yɛrɛ daminɛna ni opération Serval ye Faransi wajibiya la k'a ka kɛlɛcɛw kɔma segin so janvier kalo tile 31 Faransi lasigiden Mali la n'o ye Joël Meyer ye u y'a laɲini o ka bɔ Mali la nga an ka kunnafoniw y'a yirana k'a fɔ ka coopérant français ninnu wele k'u kɔma segin so o tun ye ko ye Faransi yɛrɛ kun ye min laɲini o kuma in taara sun min kɔrɔ o de ye Jeune Afrique ye nga ni ɲɔgɔn sama ni fɔfɔ ɲɔgɔn kɔ Mali ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ o nana laban ka danaya ban ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ tabarikala min bɛ tali kɛ Fatumata Labasi Ture ale kɔni ka ɲɛfɔliw ye nin ye a koɲɛw kan n'an bɔra yan an bɛna politiki dakurunya kelen min ye k'a dɔn yan'an ka don kɔnɔ an y'a fɔ bakurubaw fana la k'a fɔ min ye Mali ni Kolowari ni ɲɔgɔn cɛ la k'a dɔn k'a fɔ Kolowari marabolo min bɛ yen ni o ye Bagwe olu ka maire min kɔni gouverneur k'a fɔ ten ale ye wulikajɔ kɛ ka dɛmɛ se Mali chauffeur minnu bɛ yen n'u ka mobiliw bloquelen don yen nɔ embargo ye a sababu ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ maa min bɛ yen ni o ye Siama Bamba kɔni ye i k'a dɔn gouverneur marabolo ɲɛmaa ye Kolowarikaw fɛ marabolo min kɔni bɛ yen ni ani Mali ka suru kosɛbɛ n'u k'a ma ko Bagwe o kɔni Siama Bamba yɛrɛ ye hakilinaw ta ka se ka dɛmɛ kɛ dɛmɛ min taa sefa wari miliyɔn 1 ani a kungafɛnna k'a di i k'a dɔn an ka Mali mobiliba tigi minnu bɛ yen ni u kɔni embargo kɛli sababu ye ka u kɔni n ka bolimafɛnw kɔni lajɔ yen nɔ gɛlɛya b'u kan taa ni ka segin kow la baloko b'o la ani magoɲaminɛ caman o kama min ye malo tɔni 2 i k'a dɔn macaroni carton 5 ka taa se sugaro carton 5 ani safinɛ caman min bɛ ka se eau de javel ni kwabɔrɔw fɔ ka taa a kuncɛ ni nafolo ye min bɛ taa nasɔgɔna n'o ye 40,000 ni a kungafɛn ye ale kɔni y'o dɛmɛ ta ka ɲɛsin malidenw ma ye k'a jira k'a fɔ ko bɛɛ ani kelenya de bɛ Mali ale ni Kolowari jamana ni ɲɔgɔn cɛ hakilina in kɔni kanuna an ka jamanaden caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya mobili baarala minnu bɛ ni marabolo kofɔta ninnu na o b'an ladon politiki kɔnɔ an y'a fɔ ten bi kabi kunu an da sera ma k'a fɔ Mali kɔnɔna la n'i ye jateminɛ kɛ politiki jɛkulu caman bɛ yen bi minnu kɔni tɛ majɛ ye bilen n'i y'a mɛn sa ni kunkolo 2 caman kɛlen don olu ye nka jate jumɛn nana ni ninnu ye an b'a ye tɔn caman bɛ yen u ka ɲɛma fɔlɔw taalen kɔfɛ minnu b'u kɔ u tɛ ka se ka tɔn in poro ka ɲɛ u yɛrɛ ye a bɛ n'a fɔ tɔn ɲɛma kun y'a poro cogo min na minnu b'a kɔ olu dɛsɛlen k'a poro wa minnu yɛrɛ poro n'a ka d'u ma o bɛɛ lajɛlen b'a la ka porokoto fana ka bɔ u bolo a ma sɔrɔla k'a fɔ u yɛrɛ dama tɛ ka bɛn a la a bɛ ka kɛ kunkolo 3 bafula 1 a bɛɛ dun b'a dɔn bafula laban na fara fɔ Amadu Jara ale ye jate min ɲɛfɔli dɔw k'an ye an k'a lajɛ awɔ farafina kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali la i b'a ye ka fɔ parti politikiw gɛlɛya bi don olu kɔnɔna na ni maa min yɛrɛ kɛla sababu ye ka parti bila sen kan n'ale tayana misaliyala i n'a fɔ bibi n'an bɛ waati min na parti Rassemblement pour le Mali RPM n'o ye président kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keïta ka parti ye IBK ani URD Soumela Cissé ale ka parti jateminɛlikɛla dɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la politique ko ta sira kan olu y'a yɛrɛ ka fɔ ko parti sigicogo ko de bɛna ni gɛlɛya ninnu ye an ka jamana kɔnɔ an b'a ye k'a fɔ mɔgɔ minnu b'u sigi olu bɛ parti ninnu sigi u yɛrɛ de kama fɔlɔ u yɛrɛ ka nafa ɲini sira de kama fɔlɔ alors que parti kan ka sigi jamana kɔnɔdenw kama parti kan ka sigi gɛlɛya minnu n'olu bɛ jamana kɔnɔ k'olu ɲani ka bɔ jamana kɔnɔdenw kan ani ka fanga ɲini yaasa o gɛlɛya ninnu olu bɛ se ka ɲani ka bɔ yen ni fɛɛrɛ ɲuman minnu ye ka se k'o fɛɛrɛw lawaleya donc an b'a ye k'a fɔ an ka parti ninnu u sigilen tɛ n'u hakilina ye parti ninnu caman bɛ yen u yɛrɛ sigilen bɛ ɲɛmɔgɔ yɛrɛ dɔ kelen ka cɛsiri de kan tuma dɔ la ale de b'a ka wari ta ka parti baara bɛɛ kɛ n'a ye tuma dɔ la ale yɛrɛ ka sara de b'a to jama bɛ tugu parti kɔ parti ninnu caman ma sigi hakilinaw kan hakilina minnu ye jama fanba hakilinaw ye n'an k'u ma ko idéologie donc o gɛlɛya b'a kɛ parti ninnu yɛrɛ kɔnɔ tuma dɔ la ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen olu tɛ tɔw la kalan ka maaw la faamuya ka an b'a fɔ cogo di ka kɔbila ka mɔgɔw labɛn u kɔ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka tɛmɛ ka u ka kɛlɛ u ye baara minnu kɛ ka se k'u lawaleya hali don min na olu tɛ yen a yɛrɛ ka fɔ ko nin waleya ninnu o tɛ se ka ban cogo si la ni parti yɛrɛ
n'o ma kɛ hakilina ko ye. Sanga binani ni kelen coy o bɛ Aruna Jara kati préfet ani madame Jara Kisa ko préfet madame préfet kan ni sogoma bi anga don kibaru kɛnɛ kan muso minnu bɛ 8 mars labɛnw na kaba ko fana ni sogoma nga tɛgɛma gɔlɛ de ka ca kosɛbɛ Mali muso ku ni sogoma bi anga don kibaru kɛnɛ kan jalabatigiw ni misɔrɔbatigiw ani bazɛnba donnaw min ye ka dɔ foli b'u ye bi u bɛɛ b'u yɛrɛ ye jɛmukan ale kɛnɛ kɔnɔ musokɔrɔba mun yɛrɛ bɛ n'u ɲɛ tɛ bɛrɛ la nga u tulo b'an na o bɛɛ lajɛlen fana bɛ renouveau matin ka bosomuso ka kibaruyaw lamɛn an b'a fɔ musokɔrɔbaw fana ye ko u ni sɔgɔma dakurunya kelen Mali ka kusi bɛɛ ni o ye maliden jɔsen fɛn o fɛn bɛ k'a daminɛ minnu bɛ foroba cala minnu ye kɛn yɛrɛ baarakɛlaw cikɛlaw ni nakɔ sɛnɛnaw minnu yɛrɛ ka rajoniw bɛ nakɔw kɔnɔ nin waati na ko fana ni sɔgɔma ko julamusow ka sabali teza o fana ka hakili fara u yɛrɛ kan ka taa an ka tomatiw ni jabaw jasi ni 400 ye ka sɔrɔ ka n'olu feere lotɛliw la 20 ni kɔ ko an fana ma jɛn ni a ye wa an fana bɛ ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ fɛrɛ de an yɛrɛ ka naduman to b'an yɛrɛ ye an ka duw kɔnɔ ye n'o tɛ an ka tomatiw ti feere u ma da kolona bli fanta tumota Solomon Traoré maire ye mais kati parce que kati maire klalen do minnu bɛ bureau kɔnɔ ani minnu bɛ yiri kɔrɔ an ka foli b'u ye Amadu Kifo e tɛ mɔgɔ si to sigida la maa si dengele tɛ épargne e bolo i mana kibaruya di cogo dɔ de bɛ f'i ma o kuma e bɛ fɛ an k'a kɛ cogo an bɛ taa ɲɛfɛ to k'i pa dɔw kunna o kuma e bɛ julamusow la minnu bɛ taa tigɛ sɛw ta an ka dugu togodaw la gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ Amadu a ma nɔgɔn an bɛna fara ɲɔgɔn kan association les jardiniers les villageois n'a gɛlɛya yɔrɔ nakɔla fɛn tɛ se ka mara a bɛɛ ji bɛ bɔ donc an ka a y'a di nɔgɔya la an den minnu bɛ yen an ye wele bila o ma u bɛ wari ci an ma an yɛrɛ bɛ lisiniw de kɛ an ka bɛlɛdugu kan an ka pomme de terre transformation les tomates kana se ka Sori Ibrahim Diallo labɛnw sabatira wa Makan Jakite Mackenzie a lajɛ ni Sori ka surun an na an ka se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ tan ni ka segin kibaruyaw a k'o di kanubaga jamakulu ma